aha mandekau kamakau wankara boso anyo foko namanya be kuma mako ka fen kan be o ki kana so o ka fen fo aka alere ma min fo are kan ko namanya be kuma mako ka fena o alere min fo are ma be kuma ni ore o ko ambe mo so wiya fo ma on yere fana kemetu on tina so wiya fo ma baw on ba mbembe o gerede kan o namanya o dakunya kele amina fo wali jinema salamia jinema ko anti foi fo uma o yere ma mi fem fo o yere ma wala kuma be ni amanya ambe kuma ko jine kan kuma be amina ni ko na ayawde o mu ko daluta oro e ko ne o mu ko ala kuma kan o ka kuma ni oye o be ombo ho on dal mbala tigi o dama hakli mi ndi awma o ti awmbal fiw ka barake ni hakli o hakli ka seba hakli ne bato o anga don ko mo mu ye libru ni sebe mu wi ka ni ko ni sebe e ko sala foitama o ko nu kumba do ko hakli ma were ubina o kani ko ni analyser ka kalan ka laje o ka fese ka wo ma yoro bala ka black refe ku kunta sebe o kuma chama fo o kunto fa kono ho ko jimi mana bo man ko da wodo sumalino ko menday mentiglaye ko mbo ran so mo yana o tila kal kumbo o de la ame ko ya wala jikit mabbe o ka kuma akan bo ante fa foi fo wal fema wal mo werema min fo werema muso ko le aya min ka ni suratul bakara muso foda la farik keme ani mo ani woro ko ala ko cogol yeno ako wa iz qala ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتيه قليلا ثم أضطرحوا إلى عذاب النار وبئس المصير كتولي وكا إبراهيم سلام عليكم إبراهيم o mi ni wu yere e dambeya ka tawuma wala dine mun keleme ka o jemine bi chrétien ya islamia jifuya o dine be la dine mu yere dambeya ka taw ibrahima de kono o ni ala de ka do fola kale jonde mamadou ye ibrahima ka do fo ko chodi ko tumana mi ko ibrahima ko tumana ko ibrahima ko kon tigi yo ala fa ngo qur'ani ko bako ala kuma kano o nga fencha ba ni kuma kan ba ko ni ibrahima de kuma kan isa ko ibrahima ko kontigi rabbi kontigi ijal haza balad aminan ko ndugu mi flani o dugu men de ko maka ko ni ndugu mi flani ko ni ndugu baskile warzuqu ahlahu min as-samarati kika adugu sigi braw iku garsige ni irden mo mi mana limania ka bo bula koni o dugu mo mun sigile men duguina o kika o ko dugunya makade ba ko ibrahima de alkabajo o kote o mena se o aya manyefe o kika ni dugu mo son o irdena o mo mi mana limania ula o chela kwa e alama ka limania don la bama ko ako ala ako waman kafara ko ni mo min kafira do bo kuma dira ala machan fa umatihu qalilan o ko meno tigila mo damuta doni summa adtaruhu ila azab an-nar wa bi'sa al-masir o ko fe o ko mena o tigila mo mena her doni ndo tigima kasoro o ko o blaka jangata mbako no oye tasuma jangata yi o mi eta yoro jejugu bon ne be fe neni aw gani ay angani ay naje nyoko fede o boni ibrahima de mangay ka ala wele ko ala ka maka dugu makolo ko ke dugu makolo basile dugu makolo mi ni yiride un chama beradi uma mo mi mana limana ula ala la ani ka limana do bama ko ngako ni mo mi ka fere ka nema do ni ndoma o kasoro ko o tigila mo
قال على بسرو قال نما دون زوتي ما اوتي ما باتي على يكما تاينو ومن كفر فامته ورس فمن كفر فامته ني على بي اوتي لامو فامته قليلا ما اوتي لامو دامو تا دوني ما دامو دون دوما نوكرا o mbesoro o ka ajeni o tasmala donc ibe mu defa musoro yoro ina sisa ibrahima de anyini ala fe o maka ala ga yeke dugu basile ka yinde un chaman duma o mu na limana alama alimana duna bama o ala rebe soro ka ni mo mun kafirera ala rebe soro ka nema don doluma ka soro ko jangatam bebele black o lukono kama wabala me amba kala ñogon fekata ni ibrahima ka ñini ko ye a ñini ko min ke makay ako rabbana ko onti ala aya kemen mo ko kono kono wa ba'as fihim rasulan o ko ne ibrahima o bonaw o kika cilike ka bo olula cidewna o yatlu alaihim ka ayatika mumbe e ala ka kitabu kala ويعلمهم الكتاب والحكمة أو أبي نمغول الدنيا كتابولا أن يكوننا أو أبو لا صنيا ويزكيهم أبو لا صنيا إنك أنت العزيز الحكيم إيه على ده ما سباي إيه على ده أو ما سكودوناي إمبلا جري إبراهيم كدوه يكوي أبغى كدوه ممكن يلو أي دوه كه أكو على كا دوغين كه دوغ برغماي أي كمان مغان ورنانا أكو دوغ سكيم مغو غاسيجي إيرين شامالا o aya kemen mo wornana o nya aya folo mi kala goni ko nga koni mo min kafira ala yere ko koni mo min kafira wala kala ala nan damu don le dolma kaso lu jangata kaso ibrahima do de ke ko ka dugun sigi baw be la jene ke mo basi lewi ayi ridin chama no wawi nga ala yere kumata koni mo min kafira wala du o ibrahima ka do wo comme aga do ma ban folo o ibrahima ka do ci ka mo mo mena ka kafiru yo ibrahima ka do ci ko lu ke salamo yewa mala sala kama kaw mande kaw ngam boso aya kemeni bisabana nguma ale majigi o wala ni ala jigi santkuni ako wa man yarghab an millati ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafaynahu fi dunya wa innahu fil akhirati لمن الصالحين كوني مامي ايري بو ابراهيم غاتراشراكا هو كوني مامي ايري ني بلا جوغمان سراكا ko kasoro ko ale ala dunye ibrahima sugandi de ka sugandi ale ala de ibrahima sugandi jeni kono ya ko alkiyama jo fana don fana don la bo fana ko ibrahima yi nyuman kala do de donc ko re munde ale ala yere de ibrahima swandi o amadu o kono ka ibrahima swandi de ayi ale ala madu o kono ka ibrahima swandi o ale ala yere de ibrahima swandi wala qad istafaynahu fi dunya aw yere de ibrahima swandi yo amadu o kono la de ko ale ala yere de ibrahima swandi ka ke créé donc ale ala ibrahima swandi de kuy ka ke créé o nga awya sans fait 6 ans ay kemen mo ngani kono tolana ibrahima yere de a proposé ala ye o ko ala ga ale bonaw ke krawi mena o ibrahima yere de a proposé ala ye ko ala ga ale bonaw ke krawi o mais ala ye ibrahima ke kraye ko so ibrahima swandi de basite ibrahima ya swandi a ñini ala fe ko ala ga ale bonaw ke krawi ismaila isaka ala ye wolu ke krawi do wayla ko ala ibrahima ka do jadi o nga pourquoi aya kemeni aya mo wala ni aya folo mi kana pourquoi ala ko wa man kafara ibrahima ka do kelen ko fe est ce que mo ko nga soro mo be kafiri ala ka salama tuguni makawa parce que ibrahima ala wele ala ka ale dew yere ke kray ka fara ale ka yoro bayla ko ibrahima ka do be jabi de kira kunturu ala ibrahima ala wele ala ale don ke kira adon ke kira yoro ni wele ka gele la be mais ala o jabi o mais ni ala sona ko jabi kabango o est ce que ola mo ko nga soro makatu ni mo mi tesla be wala mo me basla me amawa o est ce que jimi no ko nga mo faga maka ibrahima ko fewa
que iriden ko kunanga magaga uminewa Ibrahima ka ko Ibrahima nyewa ama foko ayi bon ala Ibrahima ka do jabi salama ko Ibrahima ka do ka jabi ko adun kira wi bon pourquoi ala Ibrahima kele ka ala weledu ko ala ka dugu sigi mawo ke mo basulu ko ke islamiye ana u bona bela jele pourquoi u bona bela jele fana make Ibrahima ka transformer mo ye walma ala Ibrahima yere ke islamiye pourquoi u bona bela jele make islamiye donc depuis aw ba ye ko ni ko la benoundi o ko ni kuma de mi fora dala mena ala ko kale Ibrahima swandi duma ko len sanfé ka ke mo ñimo ero ayo fo aya keme ni bisabana na suratul bakara bon mo mi swandi déjà yala ba fo ti la mo ko ka slam o ka slam yetugni wa bo wala ja aya keme ni bisabana ngena ko ti ko iz qala lahu rabbuhu ko tuma namna ko Ibrahima tigi ko Ibrahima ma aslim ko ka slamé kere ko lay qala ko Ibrahima ko aslamtu ko slamé ara ngara yere ko li rabbil alamina jabal maru da fe bela jelen tigi ala mo mi swandi na gila ka tiga kray ma kan yini o tigi fe ko tiga yere ko lo yere o temene ko islamu de fana ma foko mo bela jelen islamé la ma be wolo pourquoi ala ko Ibrahima ya ka islamé Ibrahima islamé la ma wolo ala fo fana kala Ibrahima swandi donc ama Ibrahima swandi ka ama swandi de wolo wa holma wolo ko fera swandi bo ala ko fla fo Ibrahima ka islamé ka islamé aslim o ka islamé ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون وكو إبراهيم وصية نودي كاكانغاري دا أدني يعقوب أني يعقوب كاكوا أدني يعقوب مكو على يدي أو سواندي يقول على إبراهيم سواندي ده Ibrahima rebe do mum kede ko ala ale bona o ke krawere Ibrahima kede ne fle ka fo adon fra tuguni ko ala e olu swandi Ibrahima ere do ke ko ala gi bona o ke kray bo ya fle ka fo le tuguni ko ala e olu swandi istafa ka choisi ala e au choisi Ibrahima de au proposer ka ko ke kray bon Ibrahima fle ka fo en tout cas bon ala e au choisi o kuma fla be ñoko soro ayo kuma fla te ñoko soro Ibrahima da proposer ko ala ka le bonaw ke kirawi bo yaro ni Ibrahima da ka dew ma ko ala e abonaw choisi ku ke kirai ko ala de ulu choisi ndinena ku ko na sa fiu ko fo u yere ko lama suratul bakara aya kemefla aya bisiri an duru ye sabo ka do baye do mini uba kalanga chaya aku amana rasulu bima unzila ilayhi ko chide no mamadu ye ko limanera fenkan fena femi jigina aka abati gife wal mu'minina o kali mu'minu fana kullu amana billahi kullu bi rajulin limanana alama wa malaikatihi ani alaga milakawma wa kutubihi ani kitabuhuma no ye tawratani biblu wala évangile ani qur'ani wa rusulihi ani chiden tonu be lajile kullu nufarriqu o ko na farfarali ke bayna ahadin min rusulihi o chiden nu ni ñogonce wa qalu kuko samina o kanyame wa ta'ana anturako o franaka rabbana wa ilaykal masir o ko e ala ya fanyini o ko antigi o ko ede mo be la jeli tayroy segiroy abe ndawere abe do yin kala ngala jere abe do yin kala ngala jere
o mbe fe bela jele nga dowin kan kala je jonne be ka kuma jonne be ka dowke jonne sari mo jojo le be ka kuma ni aya kelen ndoro quoi suratul bakara aya kemefla aya bisheni ani duru kuma nyeshine be sari dowu fleni kuniju foyti ala jonne be ka kuma jonne be ka jamanike mo jolle be ka kuma fen kono ya afleni amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih o ko ciden limaniara femi jigira ale kan ka ba tigi fe aw ko balare bon o ne fendo mangane sa donc ango ke ala mangane fe o ye mo do ko fo sisan o ye ala mang ango ke o ye mo were de fe ko fo sisan ko ciden limaniara femi jigira akan ka ba tigi yoro femi jigira kanama ka ba tigi yoro ango ke ala mangane والمؤمنين كل آمن بالله وأن مؤمن بلا جل لمن رأى أمة وملائكته أمة أنا غمل جو وكتبه أنا كتابه ورسله أنا كتشدون يلا لا أصل على دفران مانغادو يلا ملائكته وكتبه ورسله أو ni ala ne mangando deja kuma ka manga sigi kata o ala ni matuguni parce que ala de ko deja kulli manera donc olu de be ka kuma ya wa ala de be ka kuma ya selamo de be ka kuma ya wa ala de be ka kuma ya wal makira de be ka kuma ya amanya bole ko la nu farriku bayna ahadin min rusulihi o aflazuri ko awnti farafralike ci de foila aka ci dewna oh ni islamo de manga ni munu de manga mesa ko on ci farafara ke foila aka ci dewna wa qalu samina o ko akoturu ko uko amma fa ko mo ko la no farqu bayna ahadi min rusulihi de ko on ci farafara ke foila aka ci wede ko wa qalu ukuko samina ko anyame watana antu wala anyala batu gufranaka o kaya la yafanyini ko ela de ye on se yoroy amba fo slamo ye ko ko nani ay ni wala yede ni ala mangando anyakamine ndo ni mawru mangando anyakamine ndo o ni munu re fa mangando anyakamine ndo ba mawru kuma kan ko mamadu tata qur'ani ale kuma kan manga ya kono ni ala de mangando o ala tara bukame walma anyakamine ala bulu o ni munu de mangando o munu fana kuma kamita munu ni qur'ani kono ni munu mangando mena قل لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين ko alati ni foy karaba fena ase femina o kabe mo ye feminke adi kan fana min kerila o ko alate mo mine akafli ma ti mine ganyine ma ko ala kuma damne rola ala be ko kuma koy ko ala te nisi karaba fena ati femina ko ni mo ye feminke ibo de soro oh bon munu le fera comment ça ni munu le kuma kay sisa ko rabbana ko antigi la tu akhizna kikana aw mine inna sina anga nyinema aw akhtana wal ma anga filima munu le fera kuma tan ko ne kono ko arabana ko awntigi ala la to akhizna ikana awmine inna sina anga filima anga nyinama walba anga filima
wa tahmil la isan kama hamal ikana aw mine I tugale ko mi ye mo do mine tuga mine ka ko awnye ko ala kigena mine fema femi sete anyi ika ya fa awma wafu anna ika awma ko to wafu anna ika awma ko to waghfir lana ika ya fa awma anta maulana ede anta yore fansurna ala qawmil kafirin ika awnde me kafiru sanfe kala koni ala rere mangay ne munu de mangay ki ande be kafiru sanfe yala o muminu o lu be ka ala afo ala ita o lu se ko be femina u se ko te femina ala bo don wa ala to don o lu ga nyine ala bu ga nyine do wa wal ma ala to ga nyine do naso ala ni u dama may wa fliu ala bu ga fliu do wa wal ma ala to ga fliu do voilà pourquoi o le be kla ko ka flira ala la tuni kuni olu filla femina ko ala kana olu mine olu ma kuni olu nyina femina ko ala kana olu mine o ma donc naso ala de olu da olu filla femina ala bo don wa ala to don olu nyina ka ko mun ki ala bo don wa ala to don na mu le bla ala bla trata de ko ala ki kana mina nga filima de wani do kadi islamu e tele ko mele ko sungolo fe ala mamu wedi di go wunde kala o ko ni mu de magame ni mu de ga do weta donc c'est à dire que olu ala yere te adoni mo filla ka feminke ni ni na ka feminka le to donne o mu de flene ko fo ala ko ala kana u no ma de ko ala kana doni fana da olu ko olu se doni ngoro de olu ala yere fana ta do olu se doni ngoro ko ala ga ya fa olu ma ala ga hina olu la ko ala de olu nye jore ko ala ga olu de be kafiru ka no do ma jabi de wala o ma jabi o kafiru ko ni se baga soro iko mo do sima de ka jabi tuamina no ko ni ani se nani bensema bena o ba fo ma ko jabira ko ala ga kaba ko de nani bensema bena do ala te mo ga do utoy nga fɛn ni ani bɛnsɛma ma bɛn a ma jaabi dɛ ɔ fɛn ni ani bɛnsɛma ma bɛn o fana jaabira ko nka ko ala bɛna o kɛ cogoya wɛrɛ de la mɔgɔ min ka dɔw foyi ti jaabi a y'a ti jaabi ɔ minnu yɛrɛ bɛ ka ala bilasira yan fɔlɔ ala y'a sɔrɔ duwawu ɲagaminen don ala bɛ tanto ala de bɛ ka kuma yan fɛ tanto minnu de bɛ ka kuma yan fɛ ɔ kuranɛ dɔrɔn bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan o ɲɛ b'a la a bɛ arabukan na a bɛ faransɛ la أهو ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا سورة الإمران آية شجنا وني مؤمنون رجع دوية تقولي كأون تجي لا تزغ قلوبنا إذا أون بشكون جنة بعد إذ هديتنا إكلوا في كأون كنا وحب لنا إكا كلك أوني إكا هنلا وحب لنا من لدنك رحمة إكا كلك أوني إكا هنلا إنك أنت الوهاب أو كو إيدي سوني كلا بلبل باي نيمون دي غادو اوكي أو كو على كنا أولو دوسكون كي كسرابلا على كلي كو فكو كاندا أو كاكا ديلي كو أولو ما أكا هنا لا أو كو على دي سوني كلا بلبل كو ربنا إنك جامع الناس اليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد كو إيه على إيدي بمغو فرانيون كان دون لا دومي سكاتي دومينا ko yara ti laydu broto donc muminu debe ala guidé wa na soro ala muminu de ba guidé ni muminu ye femi fo de kan lake bashite ni muminu ye femi ni o makedu parce que ala intalo kan la minke muminu de ba don olle ba fo olle ba do ala kan ngaminke olle ba ala blawla di no olle ala blawla ni o makedu depuis ya ko nga dala ko do ko te cien ko ala kana olle fi olu kana len ko fe olle ma fa ko mo jolo lebe no wala mo jolo lebe bo mo ngi olu ga sainta nu ko kana no kala ka bwaka am mun flane ta am kemetu am islamo de do wala am be ko mo kana lu de wala bo pourquoi ni do ko memine pourquoi am voilà islamé ala ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب pourquoi ni do ko memino ni mumunu ka do de kuma to ko ni mo kana len ko feki ibla sani manka ala ka ni dusu kun jangati bo islamé ala
o ni yo do kuma mina o do ba mun kira amun bela jere ko islamu yo pourquoi on bora la depuis ya ko ngara ko do timine o do fana bina ho ko mi ko do bela jere ga bitu amina kata mena aya do la digira nga uma o masonga ta wala nye la fardo la jiwu masonga ta donc fonga o sélectionner kat la ko renvoyer les tukuni suratul imrana aya keme aya binani woro ako wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu iribiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbul as-sabirin oko ali alaga nabi man jol de fara unu no femago o alaga saraka nga o mato fiyo o ka bo alaga saraka o ko mi o soro u farma faga o ma dabla ko ale ala be sobal bago de fe kama wa were ko bala kaka nabi man kuntru ko do fagara ja dowute mo ko ci fagali ma jaw ja dowute mo ko ci fa ma jaw ngwale ala koko ale ala tidenu swandi de ku swandi ngwale ga ala kana mando be ko ale ala sella oluka olu fagara olu no famo be donc ja ni islamu kima ko anga do ke ni balaw ko na soro ko do balaw ko ngala soro ja galonde do ja chete ja do tsika ko kisiga bama parce que ko ale ala ka nabi mo kuntur do ko lu fagara olu no famo be olu ma saka do ke ona yo ma saka do ke ran no famo ye ala mi rebe do mine ala ma saka do ke ulu ye ala rebe flo ka fota ko nabi mon do ni unu fa mako be fagara kuma dabla fiyo ala ka saraka ko nga ku farma faga ko ala farale no sobal bawo de depuis ya ba yere ko do ko na bora a foli do na ta idala ko ikene siga fu yere kono a foli ko fe dala na bor folina kani siga ko fli foy kono ala quoi ko fli tala résultat tala suratul amrana toujours ayami tukule mola ko oluko kuma make wama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wasrafna fi amrina wasabbit aqdamana wansurna ala qawmil kafirin ko oluko kuma kama ke foye fo ko antigi ko yafa amma iganga jurumu yafa ikanga filuko ika ulu makoto ika an seun bambang ika an deme ala juguka normalement sanganga soro islamu de taïgen sanganga soro islamu de taïgen ngasa jefle romina islamu nuka ala nuka kiraw anuka qur'ane nuka fambe o kafiru de be kumara yala wansurna ala qaumil kafirina min be suratul baqara kono ani wansurna ala qaumil kafirina min fene suratul imran kono yaw yala o do jabira wa ama jabi salamu bna fine ko safe wallahi jeti fochie ni ya ma jabi de alkema jodo lahara do arjine ubra tayde ko galonni do awde ko do tele se fochila pourquoi wansurna ala qawmil kafirin pourquoi do ma jabi bi katru de gal kaba garde bi awka dina nyamko awka ala ngala sikide mu medu makolo sans faire olu be la jelen balo dulonendo jone la bi kafiru
olu bɛɛ lajɛlen ka lakana dulonnen bɛ jɔn la bi kafiri olu bɛɛ lajɛlen ka furakɛli dulonnen don jɔn de la bi kafiriw dɔw jaabira dɔw ma jaabi suratul imran toujours ko alladhina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار comme on be ale ala kofo ka kofo yo ko ne kono o afale be o de fana la nan ngabe jigini ayo be o sika fo ta matina sika kala ni do ala yere mago be mun ale ka kofo kale kofo quoi comme awire be akala ma ko ka fo subhanallahi alhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah o yo re ba me samo da ko baraji ko dan fo itola do ala yere de bo demander mo ga ale kofo kale kofo o la ngoma ngo ala inga bebagaya ga existence dans la folie o de be ale ke quoi ni dans la folie te do ale te c'est pour ça ala imba demander de ale ka to ko kofo nan ko gambo ayo faraka atna sa be kala ala mi mba demander mo ga ale kofo de fambe ko no ne fambe ayene kofo dron ke kofo jodi kofo ni kunyemundi o ko mo be ale ala kofo u jole u sigile u no male yaye qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim u jole u sigile u no male arubu miri sangolo dani duma ko dani la ka foko antigi kimani fen nunda mana saraka o ko sanya be yalay ki yan kisi ka bo tasmama ko imbe kuma de koy fay be la jele kuma drondi sani ko ne kana sagolo kumbe ko kunte sani ko ne kana duma ko kumbe wa duma ko kunte ko ne na sagolo duma ko ira mo lawa ambe suratul imran ko toujours aya keme ana bi gron tan fula ko tugodi ko rabbana innaka man tudkhili nara faqad akhazaytahu wa ma li zalimina min ansar o ko aunti ala ni do de koy ko aunti ala ki ga do ko e bena mo min do tasuma ko de o ko o tila mo de o ki yo o tila mo datu o ni o fenjugude o ko toneli kelawde ko debe bagato toneli kelala o c'est-à-dire oni ale alabina mo min do tasuma kono de o ale ala yere de o tila mo ale ala yere de o tila mo o to wala juguna o pour ga do jahannama kono o ko wa ma li zalimina min ansar o ko debe bagate to ni kala ni duawuni muni ni duawude walma ni munde depuis abaye ko islamia kono na fara ko duawu dron soit ibe fe ka mo do kele soit ibe fe ka sigifiri kuma do fo mo do ma nonte ni abe do wuri ka abe ko fa ni ala fe dro bana na aka kawi non mani do wuri ba ake ni mo be ke juguma yi do ko ke dro abe ni do ko dro ni jabi ke dro wuri ka ngake mais do ko ni fere bora ko fe dro o ba yira de o do wunti che ko rabbana inna samina munadiyan yunadi lil imani أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ko antigi ko anye melike o la melike welike la abe welike ni limaniya ko aka limaniya autigima ko on limaniya ko ala ya fama anga jurumu ikanga wale jugu makoto ika anfa
ni i ka anw bila mɔgɔ ɲumanw fɛ ka anw faga ni mɔgɔ ɲumanw i ka anw faga mɔgɔ ɲumanw fɛ ne ye silamɛ ko dɔw de normalement ni dɔw kelen kɔfɛ maa si silamɛ si kun man ka sa mɔgɔ jugu dɔ bolo ayi silamɛ bɛɛ lajɛlen kun kan ka sa mɔgɔ ɲumanw de fɛ wa silamɛ bɛɛ lajɛlen kun kan ka sa ala ka sira de kan ko rabbana waatina ma wa'adtana ala rasulika wala tukhirina yawm al-qiyamata innaka la tukhlifu al-mi'ad ali indo frala betuni ko ala o ki ga dili ke amma fena ye femi layruta anye ka boy ka kiren fe ye femi layruta anye e ka kiren jurla o ki kana on datu yawmal kiyama jodo o ka do ke ala ete laydu broto فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيء عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لا أكفرن عنهم سيئاتهم ولا أدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار. سورة Imran de toujours ko ale ala ye olu ka weleli kale ala ye ko do jabi ko ale ala te bara nyuman kela ala te moga o ate barakela ka bara la fi cela wala musola ko min ye barake o cela wala musola kale tiga bara la fi o kuma ye ma juman ma o mo mu hijira o kabu ka so kono ni olu fagara ni olu de fana fagali ke wale ala bina olu ka jurumu yafa donc depuis e ba ye ko ni aforo tuma tuma de ko duwa ke i ba soro e sia foitaba e kuma tutore do ki nege ki do fendo la walma e shu keto do ke bla mo do la ki shu ki bla mo do la walma ki kuma tu ki la do fendo dafe o kone do be la jile betani ki kuma tu ki la da fendo la walma ki shu ki la do da do fe suratul nisa yi aya binani sabana ako kama ko kuma babenna ako ya ayyuhallazina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna ni me ambo ko ambo mu limanara kaw kana mado sella de kasoro aw suleno ko faka soro aw be ka femi fo aw ba do ko re munde ko wati mi ko dulo ko mahram ya ko islamo ko me jokata seri no tala seri o selto la o be ka min fo ta do mais pourquoi oluka ala amago be folie de là pourquoi ale mago be folie de là parce que on débat don na kuma jugu fo nyoma amba don na kuma kolo fo nyoma amba don wa on débat don ambe kuma fo la yini min kama on débat don mais damarama kuntru pourquoi ale fara mago be folie de la folie ba ko seli ko re ko do ni seli ko kera do wi donc o ba yira de sisan o ala fara mago be folie de la parce que nous jora seli la sisan ou bena min fo de ou ka kan ko don ou bena min fo yala u bɛna min fɔ ni u bɛna min fɔ o dɔnnen kɔfɛ n'u y'a fɔ a bɛna kɛ wa wala ni ma min su ka seli o la don ni min su ka seli wala ni kɔni bɛna min fɔ i b'a dɔn kɔni n'i y'a dɔn don wala k'an ka kɛ de dɛ n'a ma kɛ o la don o b'a yira ko ja ko foli de b'a to ale bɛ kɛ quoi ale ka existence yɛrɛ dɔnnen don kumakan in de la quoi ni kumakan in tɛ dɔrɔn ale tɛ yen
اه امي انفال كون سوره الانفال ايا كمفلا اني ايا ناني اكو تقولي وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون او كوني كونا بيكا كلا اوي كاو كلوما جو على او ماكو ولا صحيني لك اولا او يا فمسا لو فني كما دي نو كوني كونا بيكا كلا اوي كاو كلوما جو اكو ماكو ولا صحيني لك اولا واذكروا ربك في نفسك او كيغالي على دي o ikale kofo ire imagine koni kasoro ima bange kasoro ma bange kuma kana koni kuma kana ikale ala kofo kuma kana min al qawli ka kuma kana sadi ala mo be kuma kana la ko kuma kana sadi kuma kan de wori ba le ki quoi ki gale ala kuma igale ala ko fo ireye majigina kasoro e bangelite ni kuma kan wa ira de ko hali ala ni na kuma ale fere hali nitina kuma kana bo kana made ko nga ga ke kuma kan de ite kuma kan de fo ale ala mako be kuma kan de la quoi bil ghuduwi wal asali soma ani wala fe suratul anfali aya keme fla ani aya woro ni kuma yin sinima jonna ma melegaw ako innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna o femumbe ali ala fe o kute o ani femumbe ali ala fe ani munumbe ali ala fe utu yere buyen batuma ube ale ala subhanallah ifo ube sujudu bi ale ala ube ale ala subhanallah ifo ube sujudu bi ale ala meleko bon mo be do okay oko e ala ka olu kishi tasuma de ma ube ke ko luge e ala ko foka chaya ko wala sa e ala ko olu du arjine kono olu ka e ala bato olu ka e ala subhanallah ifo mo wala sa olu ka du arjine kono bashite kuko wala sa wakati tasuma ma bashite o merega ufara o ko lu fara bi subhanallah foke ko lu be sujudu biye o lu fara bo ke mu de kama o lu fara kasi tasuma ma wa wal ma chokoli ibaye ko siga foi tamara anye kuma mi fo kuma demena de alay mago be ko foli doron de la do ali ka ko fo bon ko foli ni ore ale ka existence ni ale ma ko fo do ale te o fe ma réclamer ko ale de ko ka fo pour que ale ka ko don aw de la ga ko publicité kera ko publicité ke sur la publicité attaqué. Pourquoi? Parce que allez va référer. Ko fe ñom ba référer, fe ñom ba référer. Mais allez ba référer, allez pourquoi allez ne be yala ka ayre bla bla plateau ka yala. Ayne ko fo. Ay senni, ay sunni, ay ninkene. Pourquoi lui il demande ça? Pourquoi il demande? Pourquoi il réclame ça? Pourquoi pas être exposé? Parce que na ma kundro ale teke ale ga keli o glonendo aw nga kuma indela ni alay suratu tauba aya bi kononto ani nani kuma nyeti ne ma jonna ma ko nafigu kuma na munafigu ko mu banga takalela o kele banen ko fi ko islamu kele mo fa sesoro o ko lu segena kana ya fadelike kira fe o kuwa lujura yora ko ne kunya to ulu ma sekata kala ne kuya so ma sekala la o ala defle ko la kala ko yati zuruna ilaykum o kubna udama kashi aula ubna o sadi ubna afu awye kumina ulu maseka ye kale kana kangwa mana ni idha raja'tum ilayhim o ni aw segala katuma qul kiga fuina la ta'taziru aw kana awi justifier
lan nu'mina lakum ko antana da'aw la fiu qad naba'ana Allahu min akhbarikum kika ko ne ala ko awtigi ko on ne tigi aw ga kibariya fone wasayara Allahu amalakum ko ala bina aw ga barayira aw la wa rasuluhu ala kiraw summa turaduna ila alimul ghaib kuno kira fana ko be tigi kata alama o ala basruka aw la kuna foni wa shahadatu fayunabbiukum bima kuntum ta'malun ala basruka aw la kuna foni o be ga faminke be mo rewu la kuna foni kabaw e kuma ko olu kibariya fora aw ye ko aw tina da olu la tuguni ko e ga ala ye olu kibariya fo aw ye ku bina segi kata ala ma ko ala bina u kuna foni fena u kuma ka faminke donc depuis évidemment ko ja ku yere fana ku ba do ko ja ko kuma ta dla on ye mogo do ye kana u ka lujura fo kira ko ni ay ulu mata kayla ni ay ne kara de o ala fle ka fo modi ka kanu ko kuma la me ko galonu do ka kana u ko kuma la me amada o made o suratu tawba kelen gono ko o kafirun ku bi ki kale e mamadu ki kale ye ay dugon zam duruna sa yahlifuna billahi lakum kubu kale alala kuna ya ukodo umadron na kuna ya ukodo obe sai katuka kula fa'aridu anhum kuma ruki igi kodo mo nuna igi kodo kafiru nuna bom maso ngata keleke o kele bani ko fe ulu nenu ka defo fo ko ni ay ulu kumata ni ne kunkera ko mo ruka na ulu ga shiga kuma kana me ala de fleka fo mo de ko mo ruka na ulu ga kuma kana me ko mo ruki kodo ula ko mo nyina mo to ko na fude do ko innahum rijsun ko nogawde do wa ma wahum jahannama kutaru de jahannama de jazaa'u bima kanu yaksibuna ko e fesara de ko ka feminke Amaru igme so uladege aw ma ko tubi wa aw ma ko tubi ko tubira ko ala be tubi minawa o pourquoi o tubira e ala ma songa mine pourquoi o ala de fa mawri ko hal ni o mo nu kale mawri ko mawru kana dawla hal ni kale ku kana ko mawru kana dawla ko mawru ka ko dawla o no do kutaro e jahannama de non be doge uye ko bon no way nage be do ko uye ko bon no way na o to benen ko kutubira de ibu ko tubu mine wala alama dawma de o suratu tawba kelen ngono aya bi ko son wona ko yahlifuna lakum kubu rek kale awye li tardaw anhum ko wala sa aw ka jeewuma aw mamadu na ka sabo ko munafiqin mu kubu kale e mamadu ye ko wala sa aw ka jeewuma fa in tardaw anhum ko eni mamadu na ka sabo ko nu jeena uma fa inna allaha la yarda anil qawmil fasiqina ko ale ala ta jeewuma de ale ala ta jeeceni galawma al arabu ashaddu kufran wa nifaq wa ajdar ألا يعلم حدود إلى آخر الآية كو أرابوكا كافريا أنوكا كاروكيليا أنوكا نافيا كو كابونكوجو كوني أرابوين كوني بروسكو أرابو دو دكوي كو ومونيو بانغاتا بروسكو أرابو دكو دكو ولا كوني أفرقو كليبي كو كمارولا كوني بوجو كولوكا باغامبي والما كولوكا سو utika ta ko suutu to gadula ko na figuru de ko le na fude ko ala ko bolle ko ala ko tara bube ma de ko ala ko be busuro arabu de ma ko ala arabu ashadu kufra wa nifaq ko ala ko busuro arabu ka kafiriya ka bon ko jugo aluga nafiya e ko ma were nyawala to mina ko al arabu ashadu kufran wa nifaqan wa ajdaru ala ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasul ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم وكو بروسون عربو كم وافا تفسير كتاني كو بروسون عربو كل كافريا كبو
ku ga ndasigiya ka bon o kute ala ka daw boye o ko mo de do te ala ka daw boye fiyo ani ala ka kira e fem ko ku to so ma fiyo ala o burso rabu nu e de mudawa udu sukunu hakilu nu nit e de bulwa o pourquoi e demi ko jugu bita burso rabu taw toma ko lu doya ko parce que ko ma so ta kelela o kamo me fera fa so ngono on ta bo burso rabu yayina koy an ba to burso rabu yayina bashite o parce que olu famba i b'a sɔrɔ olu bɛ baganw de la olu ka baganw de b'u bolo burusi kɔnɔ ye olu bɛ baara de la olu bɛ ci de la n'a fɔra ko mɔgɔ n'a ka mɔgɔ baara wɛrɛ foyi ti aw la aw kɛlen kɔfɛ k'aw ka groupe former ko aw ye ala ka diinɛ mɔgɔw ye aw ti baara foyi kɛ kɛlɛ o kɛlɛ kuma o kuma aw de b'a fɔ ko kɛlɛ dɔ bolo dalen don tuma o tuma kɛlɛ dɔ bolo dalen don ne dun bɛ n ka bagan mara la ne bɛ n ka baara la de sala ne bɛ se ka baara bila tuma bɛɛ aw ye o ye ko aw ni dugu dɔ bɛ kɛlɛ la aw ye o ye ko mɔgɔ dɔ ye kuma dɔ fɔ aw ma aw ye o ye ko dɔ bɛ fɛ k'aw janfa mɔgɔ yɛrɛ kɛlɛ 28 aw de ka ɲɛnamaya kɔnɔ aw ye o ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ tɛ dɛ san 9 kɔnɔ parce que san 10 a ka kiraya dilen kɔfɛ a ye san 23 kɛ kiraya la a ka kiraya dira ma ka san 10 dɔɔnin kɛ ka sɔrɔ kɛlɛ ma daminɛ san 10 tɛmɛnen kɔfɛ sa kɛlɛ daminɛna san 10 ko kɛlɛ ma kɛ donc san 10 kɔnɔna na à l'intervalle de 10 ans kɔnɔ a ye kɛlɛ 28 de kɛ ala yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ burusina rabu b'u ka baara la tuma bɛɛ aw de bɛ ci bila olu ma ko an ka taa kɛlɛ la i ko k'i kira ye olu ko basi tɛ ko an sɔnna i ka kiraya ma pour olu parce que olu ɲɛ b'u ka baara la pour que olu ka kisi aw tɔɔrɔ ma parce que n'u ma fɔ ko sɔnna i ka kiraya ma i bɛ n'u faga fu olu b'a fɔ ko sɔnna i ka kiraya ma kɛ bon n'u sɔnna i ka kiraya ma tuma o tuma ci de bɛ taa olu sɔrɔ yen ko an ka taa kɛlɛ la olu b'u ka baara bila cogo ka taa kɛlɛ la olu y'a fɔ ko olu y'a ɲɔgɔnna fugariw de ye wa burusina arabu y'a fɔ ko olu y'a ɲɔgɔnna fugariw de aw da ka groupe aw ka bandi groupe former dɔrɔn ka taa bi mɔgɔw kan ka taa olu faga burusina arabu fana siranna aw ka fagali ɲɛsiranya ɲɛ olu fana ko an fana donna ka silamɛya ɲini an b'a la an b'a la a y'an to yen sake aw b'a fɔ ko i m'a fɔ k'i ye kira laban ye wa basi tɛ i ye kira ye an sɔnna i ka kiraya ma mais tuma bɛɛ a ye na ni wari a ye wari bɔ ko burusina arabu ka nafolo bɔ k'u ka taa kɛlɛ kɛ o t'a bɔ tuguni dɛ ko anw yɛrɛ k'an ka baganw fana bila ka taa tuma bɛɛ kana fara aw kan an ka taa kɛlɛ kɛ olu y'a fɔ ko ci de taa olu la wa bon ko ala yɛrɛ dimi ko jugu de fɛnɛ se ka burusina arabu nɛni ta ko al arabu ashaddu kufra wa nifaq aw yɛrɛ b'a kalama ni karamɔgɔ dɔw bɛ débat la ni ayam ka d'u ye wallahi aw b'a fɔ ko silamɛya ye arabu ta arabu dɔrɔn ta dɛ hali kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ala ko arabu ka nafigiya ani ka manamanakan fɔ ni u b'u ka wajulu kɛnɛ kɔ o t'o fɔ dɛ ni u bɛ an ka kɛnɛ ninnu kan u b'a fɔ ko nin ye arabu jamu ko de arabu ye ko arabu donc ko arabu bɛɛ de ko don nka n'u b'u ka wajulu kɛnɛw kan u tɛ arabu bɛɛ fɔ dɛ u b'a fɔ ko burusina arabu ko ala ko bɛ burusina arabu de ma et puis kuma in fana kɔnɔ yan ala ko bɛ burusina arabu de ma ko tɛ arabu bɛɛ ma n'i ye sɔrɔtɔ tɔw ba ta k'a lajɛ dɔrɔn i b'a ye a ko bɛ burusina arabu de ma bawo olu tun ye sɛbɛkɛlaw de ye olu tun tɛ fugariw ye voilà bon ala dimi ko jugu de fɛ k'olu nɛni ta k'olu ye nasiw ye k'olu ye mɔgɔ kuntanw de k'olu tɛ ala ka ci faamu olu bɛ ala ka ci faamu cogo di o t'a faamu dɛ fugariya ci mɔgɔ b'o faamu wa ala min tuguni bɛ ala tilala ka dimi ka tɛmɛ o kan tuguni ko wa min al-a'rab man yattakhidhu man yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum dawa'ira k'a bɛ burusina arabu la ko mɔgɔ min n'o ye sallam ko a bɛ burusina arabu la ko mɔgɔ mun bɛ u bɛ nafakati bɔ min kɛ parce que kira in kuma bɛɛ ko u kana ni wari ye kɛlɛ dépenses ni fɛnw o k'u hakili la ko c'est à dire u b'o filɛ ni wari tiɲɛ de ye quoi nafolo tiɲɛ de ye quoi o kɛlɛ musakaw ni fɛnw de k'u b'o filɛ ni wari tiɲɛ de ye ani olu yɛrɛ b'u ka fɛnw ta ka taa k'u b'o filɛ tiɲɛni de ye ala demi ko jugu filɛ k'u danga ta ko alayhim da'irata sawi wallahu sami'un alimun ko ala ka danga bɛ olu kan ala ka danga bɛ burusina arabu kan saa ni kumakan ninnu bɛ se ka jitigi ni bɔgɔtigi ni fiyɛtigi kumakan ye wa a bɔra maninkaw an b'aw ɲininka nin kumakan ninnu bɛ se ka jitigi ni bɔgɔtigi ni fiyɛ kumakan ye wa
ko parce que ko ba ko ara bursa rabu mba blu kuna ko nu ko war boka do kala ndafe ko bu ko war tiade ko ala ka danga be woluka asiran nawa asiran na aw ta ko kelete o ko islamé kaba jago ko fo ko ta olu no fe ko fo olu ko fo ko baraw bla olu ko fo bla ka ta kele la olu fe oh بيقولون أن كلنا توجور سورة التوبة أقوى من الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول على إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم أو كابي بروسون رابو لا مو فرابل لمنيا مو لمنا لينو o alama ni donarama o boye o kana fulubo o ko ke kele de mena uni fewye o ko ani seli kraka o ko oluka o na fulubo ko de ndake tuye ko lado arjine kono ko ala na hine olula o ko ala de hine kala ala de yafa lay amma fo ene mo sama dine entreprise do voilà c'est une entreprise o kamaro nere kamaro o ka golomu tien kamaro nere kamaro farkolo mo ko ga nyamaya bafuye c'est-à-dire mo kamaro nere kamaro utiliser kamaro nere mo go na polo do adafe c'est-à-dire c'est une entreprise quoi o mo do ka isiki tendron o luti bara fuy ke o luka bolo mo tawla voilà oni na folo be ko ni emi ka na folo adafe do ko bakilbe ko ite fournisseur o ko na folo mi be ko eta tere ko ala di na folo ndima granga dif ka dine demere sani ala ka foka igana folo ka dine deme ala yete na folo di dine tigu mo wa dine demene ay e sere ngi gana folo nyini gana folo soro mo ko gati jo mako ala de na folo dema ni mu kuma deta minu bruno rabu ni wanyana ma beko be sere na kuno kono boku ga nyame oge boku ga bawge o tali jinya ma soro kami ni ka isi ko ala de bangu ni saudi oluma e mu kuma de fota de la to kuma yo ni ala da do ma muna emi ala ka sara ka de ma segele sara emi me ka dine deme aka de ma segele ka dine deme ni ay pourquoi mo mi ya ka baraki ka soro ibi joko o ka tadi ko ka ta boka ala ka dine deme inte galon dayo emi be ka ala ka dine deme ko mi ala ya di doima o do ba yara ko ebe ala ka chiri la wala jaw do ala ka di ere ma segele ndra bana ka do inta ka tabulu walma ala ka do ala do doima ko ala ka do de fara ma tandra bana pour yede fere do ni ka ta di e ma sisan no ma so di e ma san e be to kele ko parce que ko ala ne ma mi ko ma so ne ma ko do afa ala ka di ere ma dro dina fi yamani kalabanci ko ne ko kalabanci ko quoi bandia dro to wa ko toujours ko mo folo mo limanera وسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم وكو مهم لمن رأى كتو كراين نوفر وكهجرة كفر كراين كابو مكة كتا مدينة وأني مهم يكرك من مدينة لوي أنصاروي وكو أنا مهم تقرأ أولولا نيجي ما يعي وقال على جنة أولوما كو جنة أولوما كو أرجينة لا يروت على أولوية أرجينة مي ni كونيو بينا بولا كنا arjele be buna to ko bada utna bo o ko de gayele mi ngabo ko sobe ni li ma ala ga kray madron ala ga kray madron on ko man ne be fiye mande gaw kama kaw wanga mboso amafo ka foko ambe bitabla ya ka bokuma kono ka foko kuma bete fo dongile on te namo wamena kuma kurane do ko kan atiba nga do ndoro ko do unti fosie abe fo dala min ga do ya banende ko foita ko fe ni wote ko ni mi fora dala do yo bani wala ni afara ko do be o ibaso do de be fera kele ni wote abe fo dala ten do nga teme ka do nege ko wala do dado fe do kurane kono walma islamu ka kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun y'o de o kuma u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kuma de o kuma in de bɛ ala yira wala an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ kuma kɔnɔ yan ko ma kelen dama kelen fama kelen jo kelen sira kelen sɔn kelen fa tɛ